Alhamdulillahi rabbil alamin ambaden tv shirif la jaba malikona malikaka amba fo ko wala yima don sanga ani wati bela jelena au kanyama dalila bi wajuli kena konna amba wala donya ka fo ambi segu marala krengrele yana kono bugu marala dugula mi mewele ko duguni ngaba koro brawle circle la do sangosa kono bugu section ka fara aka secteur duruka ubi ala kiraba demso sanma Fatmatu Zahra alayha salam aleka anniversaire nyanamaya secteur dugu dola nina uyo lada la clé uyo wele bla aslama yo wele jabi ka bo fancha ma fe ka koduguni ngaba koro sekere bara unundona ni maba wele lo nga folikan ye ani tonye mako ka folikan mi soralo la anga je anga yima do fe alhamdulillah ni la de la sigie jansa osa kona bugu section ale ben ngene ni labe ni ngadi aka secteur uma secteur duru alhamdulillah saonsa barani abi folo secteur ko duguni secteur de ne Fatmatu Zahra ka bangani sakumai ala sona saonsa akufala de biti oluma ala sona dugunani de alla be ne ko duguni ngaba koro farabugu anuma bugu anisuba olu dugunan de fara nyonga ninga ngene labe ami fola se a commission pere jelema billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ami tagayni ka ala fe bikene koduguni adutigi farabugu dugutigi muabugu dugutigi suba dugutigi jama bela jele mama seya yere seya ko bela jele ka bismillah ka fara koduguni ngaba koro dugutigi ka batu e fane ko jama fefe seya yere se koduguni ngaba koro dugolo ka anna to femi ma asoro o kana asoro atato amo yini ala fe ko yini ala kira fe femi ma adato soro o kana atato soro kene ko ala ka sigi herella kene ala ka wuli herella bari ko ke bismillah dugunani nugudi koti we chimino anda ka fo ay ala sabo asabo hakato be sallallahu muhammad ko duguni secrétaire tola moabugu suba farabugu ani ko duguni o dugunan de jera ganin labeke salo ayin labeke salo sine ayake o be ko fa ala sona ga nyira ni awla ke nyina ndan kan yena mi dugo ka nyasi go folo ya ala kana ka labai ala ka nyongo chaya o temene ko fa met dugu mi ngono no yi ngaba koroy ama dugu ti fo ka almami fo ana ko jo bele jeli ama nga president fo ko ita na gouvernement ama mara rabina no ko no bui amba kono bu mara am nyama ama bele jeli fo nga meru kanga kala de zomgo amu bele jeli fo an kena afra tigla mo u bele jeli fo ne jine siga foli o kena asigira herala am dugo ga ala ka uli herala ngene yere atigi ate kena nga hagilla be ne asedi usman serifu madani haidara ala ka nafa na barga je anna ami dugo do ya ke dugo inafe naka dimaya jinesi ka foli do ka yeshi na ba bele jelemo amban fatora anga secteur kono ya shuina secteur mi ni kono bogo sizignoro do kono bu sous section tora anga barao barani ami ni sojani ayi anga barao barana bantanye an ko dakunya folongania obishin ankara mo kodima ankara mo ga Said Sherif Usman Madani Aidara ale kamade ni chebanu ni musobanu ka fara kanunyoka kene fioro bora wa kene wasara ka fo secteur mugo fanayi kwa yaka ketake abe baramina yeledu sabu jambe kono bugura secteur ka chesridu ni kono bugu sous section et section wuli ni kenenka ati balana ni ndan wuli ko foloy ambado ni dika laban présence sila ko ka fo awye kwaniche kono bugu koni kwaniche kabini kunungo bi barawli section ka termine mali section kemenchera amba fo a folola kono buguraya ay tigre fo kono bukawi amadu gode ambi karamugo ka kundoro labe domina akuma fura kono budi ngado chamandara ko fede mais ambala ko e tigre fo ambala kawi ado kono bugu muso de ko chew abisira wa a
cɛw ka sɔrɔ ka u ɲi fa dulɔki k'a la ko an tɛ siran n ko cɛ caman taara kɔ kan dɛ i bɛna ye koba o koba n'a jarabi mɔgɔw y'a nɔfɛ mɛ a bɛ jɛni dɔw de ye an karamɔgɔ kelen de wulila ala sɔnna wele jaabira ni cɛw ye wele jaabira ni musow ye bi Fatumata Zahra anniversaire ka fêter an karamɔgɔ sababu don a y'a fɔ an ye Fatumata kelen tɛ minnu tugu mara a y'a fɔ an ye Kɔnɔbugu ma ɲinɛ a kelen kɔ bi ni bi tɛ de dira ma ko Fatumata a y'a taari ni Fatumata don an balimakɛ n'an karamɔgɔ bari bɛna ɲɛfɔ aw ye ni Fatumata ye mun Fatumata ye Fatumata tɔgɔ a tɔgɔ da bɛ musoba min na n'a y'a faamu a ka du bi ja o ja kun fɔlɔ ye bi su in na sigi ye ko dumuni kɛra an fara an kun bɛ cogo ɲɛna a kɛra ni dɔ ka musaka ye section ko ka waribɔlaw fo section ko ka baarakɛlaw fo n'an ko ka nin fɔ an sara u dama ko tɛ dɛ an ɲɛ bɛ dugutigiw la an ɲɛ bɛ alimamiw na yan an ɲɛ bɛ musokuntigiw la yan kanu don kanu tɛ sɔrɔ ni maaya tɛ maa na Kɔnɔbugu secteur mɔgɔw an b'a fɔ a ka maaya la vraiment su in na an nisɔn ka di Kɔduguni Gabakɔrɔ yan an bɛ Kɔduguni Gabakɔrɔ dugutigi fo ka alimami fo dugu minnu bɛ yen n'o bɛ Kɔduguni secteur kɔnɔ an b'a dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka Amusari ka nin kumakan labato sabu Kɔnɔbugu Amusari ale ye baara kɛ ni a b'a fɛ Kɔnɔbugu dugu kelen kelenna a adamaden kelen kelenna bɛɛ sen ka don Amusari baara la a y'o de boloda Kɔnɔbugu ka kɔrɔ administration tun kɛlen bɛ ka Kɔnɔbugu mara boloda secteur damadɔ ye secteur Kɔnɔbugu secteur Bando secteur Badinantu secteur Wondo secteur Nugula secteur Kɔduguni Ansari fana sɔnna ka nin secteur kelen kelenna bɛɛ ta a ka comité minnu bɛ yen k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bila baara la an bɛ foli laban min na o ye an karamɔgɔ ye a Seydi Serif Usumani Madani Hayidara sababu ɲuman an b'a fɔ dantɛ foli min na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka karamɔgɔ dɛmɛ a ka nin diinɛ baara la k'a ɲini Ala fɛ maa minnu m'a faamu fɔlɔ Ala k'a faamu nɔgɔya olu ye k'a ɲini fana Kɔnɔbugu an b'a fɛ halisa Kɔnɔbugu cɛ n'a musow an t'a fɛ maa kelen ka to kɔ a bɛɛ lajɛlen k'a fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka karamɔgɔ Hayidara dɛmɛ nin baara in na baara in bɛ kɛ diɲɛ ani lahara sabu ni karamɔgɔ Hayidara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛni de bɛ yen tiɲɛni tɛ yen kene bani asigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an b'a ɲini Musa Rahamani fɛ karamɔgɔ minnu n'a mɛn k'olu bɛ na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an y'a ɲini Ala fɛ sidiya ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an n'u ma Ala ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la k'a ɲini Musa Rahamani fɛ an karamɔgɔba in n'o ye Seydi Madani Usumani Hayidara ale de kɛra sabu ɲuman ye anw ma ka an bɔ dibi la an y'a ɲini Musa Rahamani fɛ sidiya ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an ka kɛnɛ wuli hɛrɛ la mɔgɔ minnu se y'u yɛrɛ se nin kɛnɛ in na an y'a ɲini Ala fɛ a fɛn fɛn nana min m'u natɔ sɔrɔ o kan'u segetɔ sɔrɔ an y'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ se y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ in na haminanko min b'i la min ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'a bɛɛ ta bila k'o ɲini Musa Rahamani fɛ sallallahu Muhammadu alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔw ye laseliba kɛ alakiraba denmuso sanu Fatumata Zahra alayha salam a ka fisamantiyaw kan a n'a ka bonyaw kan min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ walasa silamɛw an sigira hɛrɛ la yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la amin an ka fɔtaw ani kɛtaw Ala k'u ni sababa bɛɛ amin an ka limaniyaw Ala ka dɔ fara kan amin jurumu minnu b'an na Ala k'u yafa an ye amin diɲɛlatigɛ Ala k'a nɔgɔya ma amin si kunnandi Ala k'a di amin garisɛgɛ ɲumanw Ala k'o di amin an ka jamana n'o ye Mali ye an b'a deli Ala fɛ bɛɛ ni basigi ni keleya Ala ka sabati a kɔnɔ amin jamana in fitinɛ Ala k'a ban amin Ala ka bɛɛ jidi amin o kɔfɛ an ka mara n'o ye barawuli section an b'a deli Ala fɛ Ala ka bɛɛ sabati a kɔnɔ amin Ala ka keleya jidi a kɔnɔ amin Ala ka hɛrɛ jidi amin
an ka commune n'o ye Kɔnɔbugu sous-section ye an b'a deli Ala fɛ ɲɛtaga bi Ala bolo Ala k'a d'an ma amin an ka limaniyaw Ala ka dɔ fara u kan amin Ala ka bɛnw sabati amin an bɛ secteur min na Kɔnɔbugu mara kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ bɛn bi Ala bolo hali bi Ala ka dɔ fara a kan amin cɛsiri Ala ka dɔ fara a kan amin farifoni Ala k'a d'an ma amin kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ comité min na bi n'o ye Kɔdugu ni Gabakɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ dugutigi ye ka dugawu kɛ a ka kɔzew ye ka dugawu kɛ dugu sijaw ye ka dugawu kɛ dugu musow ye k'a kɛ denmisɛnw ye ka deli Ala fɛ an bɛ hami min na an bɛna k'o la Ala k'a bɛɛ dilan ye amin dugu in Ala ka sabati amin Ala ka bɛɛ jida kɔnɔ amin Ala ka cɛ bɛɛ don ni ɲɔgɔn cɛ amin ni gɛlɛya yɛrɛ walima ni fitina yɛrɛ yarabi Ala k'o ban amin Ala k'o ban amin dugu in silamɛya Ala ka kɔrɔta amin a kafiriya Ala ka nɔgɔsi amin ni Ala kira bonya ye salli ala Muhammad wa ali salli bari wala kuma jabati an bolo suna bi ayi seulement ka foli kɛ an ka maabaw la nam ka foli kɛ an dɛmɛbaw la n'o ka kan ka foli kɛ nam an kanubaw la tiɲɛ ka foli kɛ an tulo gɛmanbaw la nam an dɛmɛbaw fɔlɔ o ye an filɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ ye nam o y'a dugutigi n'a ka gwadenw bɛɛ ye olu don a n'a ka musobaw n'a ka jeunesse siga t'o la an b'u fo ka dugu ye secteur dugu naani fo nam o dugutigiw n'u alimamiw a n'u gwatigiw tulo b'a la o kɔfɛ ka Kɔnɔbugu sous-section bɛɛ fo tiɲɛ a comité bɛɛ nam comité tɛ yen ko min bɛ kɔ kan ayi a bɛɛ bɛ yan su in na siga t'o la a dɔw ni yanjɛ a bɛ kilo 35 bɔ an b'u fo tiɲɛ u ka diinɛ kanu na nam u ka sirifi kanu na siga t'o la n'an bɔra yen an b'an ka section fo tiɲɛ n'o ye Barawuli section ye n'a ka kan nin bonya ye olu de ta ye Ansaruya don Barawuli mara kɔnɔ dɔɔni de b'a jɛ san 40 na nam walima a ka s'o ma nka ka kuma cɛw kuma yɔrɔ la ka ŋanaw dan nam fo ka soli k'o jɔ Mali bɛɛ so min ɲɔgɔn tɛ yen o kɛra k'o sabu ɲuman ka ni section bureau in de ye tiɲɛ bari n'a président ye Alhaji Basama Sila ye o don ka fara ka secrétaire général ka Alhaji Harun Traoré ka fara ka conseil religieux ka n'o ye Alhaji Mohamed El Madani Haidara ye tiɲɛ bari o n'u ka bureau ma tɔw bɛɛ an b'u fo n'a ka kan Barawuli ka ye Mali section ŋanaw cɛra bi walima Mali section ŋanaw kunjala bi nam sabu ɲuman ye olu ye olu don n'olu nana anw ka kɛnɛ bonya an bolo o sarati an bolo ayi sarati wa an tɛ se k'u fo ka se a dan fana na ayi seulement an b'a ɲini Ala de fɛ dɔrɔn Ala k'u sara amin ŋaniya min b'u kɔnɔ section in ka ɲɛtaga la sous-section ka ɲɛtaga la comité ka ɲɛtaga la tɔndenw ka ɲɛtaga la an b'a deli Ala fɛ Ala k'o ŋaniya in sabati amin halisa Ala ka sanayɛlɛ di an n'u ma amin Ala ka kɔrɔtaw di amin ni Ala kira bonya ye sɔli ala Muhammad salim bari o kɔfɛ an b'an ka coordination fo nam n'o ye Segu bureau régional ye an b'a ɲɛmaayaso fo nam ka wudu karamɔgɔw fo ka tɔnden bɛɛ fo n'o ka kan ka foli sama ka se national la nam n'o ye Alhaji Modibo Jalo a n'a ka jamakulu ye tiɲɛ an b'u fo n'a ka kan ka fara an ka wudu national kan nam Alhaji Alpha Jallo nam a n'a ka bureau maa 25 an b'u fo n'o ka kan ka foli kuncɛ nam ni international ye Adama Sako nam
surakata salamanto mboti bo chalo international bureau mbufu ludo ku ka karamogo fo alhaj Muhammad Lamin Cham ka wasigu malila abini befo kenengaya ni foli kaka kenenye olu de tay oludo na wasara nolu ye na nyena anyena nolu bari wala amma dele ala fe joyoro minu kalfale du mo islamaya ka nyata kala ala ku fanga sako amin ala ku fanga sako amin on minu yu deme baw ya rabbi ala kanangu ma fitri ngale amin ala kan yuru fanga si amin ala ka chesiri di ambema amin ni ala kira bonya ye salli ala muhammad salim bari nam wara sisa ambi shitana genga boy folo tatara no ye ne jugu ni aw jugu yi odo iblis alla inni kodo wallahi afora le de mako muko dangane nam muko kunango muko jigi tigele wallahi minti alaka hineso bari betto ko darala che ash-shaytanu alla innu iblis ar-rajim bari wala amma ñina la fe ala ka do naci amin ko fe ka bara ndam na ala fama to barka may jehina la bole tigi nam ani lahra hina krengre le tigi wallahi nam more ambi solli da fe ko tigi ka bile no ye kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam anna sodungo sonmo nam ani sahaba nyuma ani labatu ba nyuma be foka tase juru sarado ma ala kanini ayola amin o manam gore sisa anti do wala ndakono fiyo ay fo anganga kaydu ruhi fu ni fuli kaka no ye anda juru sama bay anye joyoro nam asiyidi sherifu Osman Madani Haidara bari afora le de mako danganda la bama mine bama wallahi sama kulu chela sama nyesimba ala deli soge ani fiya kinya jiri odo cheminga pumakara sababu ye ka dimison ka duko dimunye cheminga pumakara sababu ye ka muso ka furu labato lawi wallahi cheminga pumakara sababu ye ka furu chew kala jilu ye edra mujiza mimba ombola leka kola o ye nindi bari tite maninga ni ye kenen fle a shifi ka cha shije wallahi ka dimsonu dusukun kogo ka mi kalimanya do akona ugu ka dimsaniya ba ala kula Allahu akbar bari Sheikh Usman Madan Haidara ni mujiza de ombola leka kola Haidara karamo mi nyona sura on faible ay bana ambafu ni momi tleni Haidara tle bena yika karamo ko juruti ala tlala wallahi ni tleni Haidara tle bena ni tara janama kuna jobile inakaka wallahi bari ma mete takedu odo ni mako be jiye kanye bolo choro ko lame ni mako be lahara kanye bolo alame ni bi fe ka flabe tigi ya soro Haidara lame bi wasa wallahi bari wala ibi ke jiye soro bi lahara so afora le mako faridu asri wa wahidu dahri odo wallahi o de la bi majam on fait kuma chamana nam ka foko karamogo do kunfin karamogo do jineu karamogo do wallahi idra ودي عالم العلامة وفاهم الفهامة والنبراس الزماني وسعد الأواني وملاذ الأنام والرهالة الجوالة في البخاء والأمصار والرافع رعية الإسلام المسامنات بدار الفتوى وهلال المشاكل لأضواء الإسلام صراحة السيد شريف عثمان مدان Haidara
Haidara ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amin. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amin. Nin kɛnɛ ninnu kunun ko ninnu tun bɛ ɲɛnamaya ni min ye aw ni an bɛɛ y'o dugulen ye. Cɛ. Bari. Ngo yɛlɛmana bi ko k'ala ko kɛnɛ ye. Ala ni Haidara sababu. Haidara. Haidara i ni ce. Haidara i ni ce. Nam. Barolimara Ansaro. N'aw bɛ min kɛ a y'a kɛ dɛ. Cɛ. A ka karamɔgɔ ko juru ti Ala la bilen. Ayi o banna. Ala ye fɛn bɛɛ k'aw ye. Siga t'o la. Bari. Olola. N'an bɔra yen. An bɛ kɛnɛ min ka su in na. Nam. Kɛnɛw la kɛnɛ don. Kɛnɛ min ka bon ka tɛmɛ kɛnɛw bɛɛ kan. Cɛ. N'an yɛrɛ tɛ. Wallahi. Bi. Su in na. Nam. Ala kira bɛ yan. A bɛ yan. Siga foyi t'a la. Bi su in na. Sidina Ali bɛ yan. Bari. Bi su in na. Hasan ni Husaini bɛ yan. Bɛɛ bɛ yan. U b'an cɛlaya su in na. Ka sababu kɛ mun ye. Nam. A Seyida. Fatimatu Zahra. Nam. Al-Batul. As-Siddiq. Nam. An-Nakiya. At-Tahira. Nam. Ar-Radiyatul Mardiya. O an b'o ka anniversaire kɛnɛ ka su in na. Bari. Ma kan ya wala. Fatumatu. Min. Nam. N'a ɲɔgɔnna ti sɔrɔ dugukolo sanfɛ. Ayi o banna. Fatumatu min. A ɲɔgɔnna ma taama nin dugukolo in sanfɛ. Ayi ma kɛ fiyewu. O kana bonya hakili ma. Ayi. Couverture kumaw tɛ. Ayi bari wala. Dunuya kɔnɔ musoba ye 4 de ye. Nam. Muso 4 min ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ muso bɛɛ kan. K'a daminɛ dugukolo dali la fo ka taa s'a wulili ma o muso 4 ka bɔ a bɛɛ ye. Cɛ. Wala. O muso 4 fɔlɔ. Fatumatu Zahra. Nam. Al-Batul As-Siddiqa. Bari. A muso 4 filanan. Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid. Nam. A muso 4 sabanan. Maryama ibnatu Imran. Cɛ. A muso 4 naaninan. Nam. O ye Asiyatu ye Zawzatu Fir'auna bintu Muzaha. Bari. Ni muso 4 de ka fisa diɲɛ muso bɛɛ. Siga t'a la. Firauna muso ani Amba Maryama ani Sayyidatu Khadija ani Fatumatu Zahra. Ni muso 4 de ka bon diɲɛ muso bɛɛ. Cɛ. Diɲɛ muso bɛɛ. Ni muso 4 fana na Fatumatu ka bɔ a tɔw ye. Siga t'a la. Sɔsɔli t'o la. Ayi. O t'a la. Sabu hala da. Nam. Fatumatu ba yira musobaw la a yɛrɛ yɛlɛ la o valeur bi fara ale ta kan. Cɛ. Bari. Makai. N'o mi bɔ tuguni a fa ye Ala ka kira ye alayhi salatu wassalam o valeur bi fara ale ta kan. Cɛ. N'o mi bɔ a furu cɛ ye Asadullahi al-Ghalibi n'o ye Ali ibn Abi Talib o valeur bi fara a ta kan. N'o fana mi bɔ a den ye Hasan ni Husaini olu ka valeur bi fara a ta kan sayyida sababi ahli janna. Cɛ. Bari. Wala. Funagɛnɛw minnu bɛ don aljinɛ kɔnɔ aljinɛ funagɛnɛw bɛɛ kɛ ɲɛmɔgɔ o ye Fatumatu Zahra ye denkɛ 2 ye Hasan ni Husaini. O don. Aljinɛ kɔnɔ musow bɛɛ kɛ ɲɛmɔgɔya o jala taara ka di Fatumatu Zahra o ma. Cɛ. Jeni ko Fatumatu ni maa ka kan. Ayi. N'an sigilen don ka kɛnɛ ka su in na ko o bangena ka bɛn ni Jumada Sani tile 20 ye ko anw bɛna fara ɲɔgɔn kan k'an ka kanu jira Ala kira n'a somɔgɔw la su in na an n'a ka kan. An n'a ka kan. N'an mɛ nin kɛ jigin de bi k'anw na. Wallahi. Billahi. Sabu aljinɛ a nege bɛ anw na nka a tɛ sɔrɔ ni numu tɛ. Kana segin o la fiyewu. Aljinɛ nege bɛ anw de la wa aljinɛ tɛ sɔrɔ ni numu tɛ.
ay kana segolo de wallahi sigatola ni sigolo dore kuna be kuya che bari on be jende la ya amola ngam mo ko be la harala che wili ka jo nam mau sengen nam bolinu wallahi akunye aljina kode che sigatala nga aljina ti soro on fen ni jende wallahi o ko ni yame aljina jendo de odo tardi akuma nun do bi togo bunya hakluma nam sabu anya sebene ala kira ka hadiso la alayhi salatu wassalam ko nam jien ala bolo ko valeri fuiti jena ala bolo nam ko ni jien valeri misi soso kama hakema ko kafiri kuntin goniya kile sura jira ka mini dugu kulenga Allahu akbar bari ango ye chen nga oye ala de ka hake onte che fo de ka wala wala ka faraka sabu ondi aljina yin soro ni jete odo ni yangale limaniya jonye jeen de sababu do ni yangale doni bawe anya soro jena ya ni yangale musotigu ye jeen do ya ni yangale dentigu ye jeen do ya ni yanka ala ko ka jeen do ya utita kala har bari ko kuma ala de ka hakera jeen ye fuyenga on ga hakera jeen ka bo sabu ondi aljina soro ni jete nama baraka jena ya kanye aljina ti so ay sura jugutala o kuma on gana tulo ka jena de inna na jena sebede kama o sebenge wani ya me jen nam ala kira do che ni ya me ala kira asumo ko do odo ko nunun do lo ne do nyonata nam wallahi ni ya me aljine jen do ni ya me jen ala kira do ni ya me ala kira abono do wa dine bana bari wallahi wala mina nayo الرسول عليه الصلاة والسلام نعم نيجي تكالجي كبكولودو والله دوغكولودو تليدو نعم كولودو سكاتولا سمنيدو ساندو والله جيبي بنيدما بري ونيندي على كرايري udala ala ko qur'ana kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bari makai momodu neme ci foy kama fo dan fe be ka hine ako dan fe be adamadu mbala jina ubala bako mbala ebi fenwo fendo ni bala nabi bolo ni dugu kolen sa fe abe kira nana be de ka hine ko so de jere wallahi ni ya takalaje kabakolo nam wolon flando odo dugukolo wolon flando wallahi dogokun nam kli wolon flando wolon fla sabay juli nyamasa wan kili mugani kili wolon fla saba we mugani kili ni nam o mugani kele ko fe kalo e kli bi sabay kli bi saba fara mugani kili ka o juli biduru ni kili sai kalo ta ani fly tani fla fara biduru ni kile ka o juli bi woro ni saba o de ala kira alayhi salatu wassalam bari o bi woro ni saba de ala kira alayhi salatu wassalam wa o bi woro ni saba inde bi be jera ma bari wa nene ko ni ya me kira asumo fana do fana bina الرسول عليه الصلاة والسلام نعم أبغنا كبر ربيع الأول تلتان عن فلام كير أبغنا كلو تلتان فلام أو تلتان فلاتا كله وكفى نعم أنفلا أنفرسالي من كنا كان ينوي زهراو كأنفرسالي زهراو بغنا جمادة ساني تلموها مغفرة تان فلا كوي جولي بسبان فلا وبسبان فلا زهراو فروچا نيما نعم أسد بالله الغالبي كرم الله وجهه بري
n'o ye Ali ibn Abi Talib ye ale bangena Rajaba kalo tile 13 13 nam o fara 32 kan o joli binan duru o ye 45 ye nam a y'a hakili to jate fɛ dɛ bari o ye 45 ye o 45 nam Seydina Hussein Seydina Hussein nam ale bangena sunkalo tile 15 bari 15 fara 45 kan o ye joli ye 60 Hasanu bangena sunkalo mangɔnɔ tile 3 tile 3 fara 60 kan Allahu akbar wa n'i y'a mɛn kira a bɔnna ninnu don bari kuma kai tarima faamude sadiri sɔrɔ cogo tɛ diɲɛ na sɔrɔ cogo tɛ laharala ni ninnu tɛ wallahi an b'o de fɔ ɲɛna o de la alakira ko alayhi salatu wa salam nam ilzamu mawaddatuna ahlal bayt bari fa innahu man laki Allah wa huwa yawadduna dakhala aljannata bi shafa'atina bari فوالذي نفسي بيده لا ينفع عبد عمله إلا بمعرفة حقنا كراكم ميمينا أوفي أيا حكيتو نسمكو قانوننا إلزامو مودتنا أهل البيت نكرا نسمكو إسلامو أيا جندو أون قانوننا ko ni maa ma ye ala tun bɛ ɲɔgɔn ya ka sɔrɔ anw kanu b'i dusukun na ko i bi don alijinɛ na nɛnɛ kira ka sogo nali do ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni mɔgɔ min ye ala tun bɛ ɲɔgɔn ya kɛ ne kira na n somɔgɔw kanu to i dusukun na ko dakhala aljannata bi shafa'atina i bi don alijinɛ kɔnɔ nɛnɛ kira ka sogo nali do ye bari a sɔrɔla k'i kale o de kɔfɛ walezi nafsi biyadi ne kira ye kale masara ne ni bɛ masa min bolo la yanfa'u abdun amaluhu illa bi ma'rifati haqqina ko jɔnsi ka baara t'a nafa jɔnsi ka sun t'a nafa jɔnsi ka sali t'a nafa jɔnsi ka hiji t'a nafa jɔnsi ka baara ɲuman foyi t'i nafa illa bi ma'rifati haqqina fo a k'a sɔrɔ i y'anw ka hakɛ dɔ fɔlɔ k'a waleya wallahi ni de ye silamɛya jɛ bi sirifi ko o de bɔra silamɛya kɔnɔ bi o de la silamɛya taara fɛti la o kɛra dɛ wallahi iza usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantasiru sa'a bari ni ko tigiya karfala mɔgɔw la minnu n'a manga k'a ka sigi ka balo kɔnɔ sa wallahi lafiya ti sɔrɔ ko la tun sigatola silamɛya ala ta don nka ala kɔfɛ silamɛya ye sirifuw ta ye sigatola ayi kana siga o la sigana tɛ i b'a minɛ ka dabada de ma o don min bɛ dugu tigiyara bi ale ma dugu in sigi dɛ dugutigiw caman kɔnna ye nka n'i nana dugu in na yan bi k'i b'i fɛ ka sigiyɔrɔ ɲini i bɛ tɛmɛ ka se ale de ma munna i bɛ se ale ma sabu ko ale ye dugutigi ye nka ale dun ma dugu in sigi o la a mɔkɛw n'a bɛnbakɛw n'a fufafuw de ye dugu in sigi ale ka tigiya bɛ ka boli o de kɔnɔ bi wa silamɛya kununko tigi ye ala kira de ye alayhi salatu wa salam n'i kɛra silamɛ bi i bɛ tugu olu de nɔfɛ n'o ye jɛ o y'i kununnen ye kungo kɔnɔ o y'i mako sali ala ka kisi a ma asilamɛw a y'a cɛsiri a y'a janto sirifuw la sirifuw ka bɔ ala bolo u ko bɔ u mɔkɛ bolo n'o ye rasuli sallallahu alaihi wasallam
ni fɔra olu kɔ o y'i fɔlen ya o y'i kelen k'a jɛ bari sali ti nafa so ti nafa ka jaka ti nafa hiji ti nafa ayi sabu alakira tatɔ y'u kalifa an na o kɛra tɛ dɛ nam Zayd ibn Arqam ba hadisa in lakali a kɛra hajjatul wada'i do nam dɔw ko non ko a kɛra gadirul gommi do bari a ma ka fila fɛn o fɛn alakira kɔni kumana sahabaw fɛ a kumana silamɛw fɛ kɛra a ko silamɛw ma ayyuhan nas innama ana basarun nam yusik an yati rasulu rabbi fa ujib bari wa inni tarikun fikum sikalayn Allahu akbar kitab Allah fihi nur wal huda fastamsiku bihi bari wa itiratu ahla baiti nam ala uzakkirkum Allah fi ahla baiti ala uzakkirkum Allah fi ahla baiti ala uzakkirkum Allah fi ahla baiti titemenga kira sabaw bɛɛ fara ɲɔgɔn a ko silamɛw nam wa ka dɔn ne ye farikolotigi i n'a fɔ aw y'u si faamu sira don wallahi ko a bɛ se ka teliya nam ala ka wele bɛna i sɔrɔ ne bɛ taa ala ka wele jaabi a bɛ se ka surunya walima a bɛ se ka teliya ala ka ci bi ne sɔrɔ ne bɛ taa ala ka wele jaabi wallahi bari mais aw ka dɔn ko ne bɛ taa ka fɛn fila de to aw bolo yan fɛn fila o do inni tarikun fikum sikalayn bari fɛn belebele giriman fila n bɛ taa k'o fila de to aw bolo yan a fɔlɔ ye jumɛn ye kitab Allah ala ka kuranɛ fihi huda wa nur nam kuranɛ ye nɔrɔ ye a de kanda a kana ɲinɛ kuranɛ ko dɛ ayi fastamsiku bihi a y'a hakili to kuranɛ na kira y'a kankari da wallahi a y'a hakili to kuranɛ na ansaru nam n'an sera nin yɔrɔ in na a bɛ wajibi an k'an kaw fo bari kuranɛ nam aw ka baara bɛɛ bɛ boli kuranɛ kɔnɔ wallahi siga t'o la kuranɛ aya dɔw bɛ yen karamɔgɔw sera n'a ye dɔnnibaw sera n'a ye nka aw kufiw y'a ta k'a ye bari wallahi fastamsiku bihi a y'a janto kuranɛ na dɛ nam a y'a minɛ lo b'a la bayya aya bayyatu ridwanu aya nam karamɔgɔw sera n'a ye bari karamɔgɔw bolila yan sɔrɔ nkaw y'a dɔ la kɔrɔ o kɛra aw jantora kuranɛ na o la an b'aw fo nin yɔrɔ in na n'a ka kan fastamsiku bihi kira ko a ye kuranɛ minɛ dɛ silamɛw n'i ka kɛta ni kuranɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ nam i bɛ fu la tara o y'o fɛ kuranɛ de ye ala kumakan ye nazala bihi ruhul amin seydina jibirila jiginna n'a ye kana di ala kira ma alayhi salatu wasalam bari wa kira ma fɛn dɔ kɔ a la dɛ ayi a y'a bɛɛ fɔ a y'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ walawala wa lahara nam kuranɛ ɲininkali bɛ taa kɛ dɛ Allahu akbar wa innahu lazikirun laka wa liqaumika wala sawfa tusalu bari wala ala ko muhamadu kuranɛ min filɛ nin ye ko hakili jigi fɛn dɔ e y'a ni i mandonw ye ko nka ko sɔɔni ko aw ka dɔn n bɛ t'aw ɲininka kuranɛ in na bari kuranɛ ka ci ka lasira dɛ sira nka tuma dɔ la anw ye dɔw ta ka ba dɔw la wallahi o kɛra i bana min na ni ɲininkali taara se o ma o jaabi t'i bolo o don dɛ o jaabi t'i bolo o don o la silamɛw a ye to an ka kanda sira minɛ kira ko a bɛ taa ka fɛn min to an bolo fɛn fila min to an bolo a fɔlɔ ye kuranɛ o don o kɔfɛ dun nam a ko wa itiratu ahla baiti kuranɛ kɔfɛ n bɛ taa ka n somɔgɔw fana to aw bolo yan siga t'o la a y'a janto la ka tila k'a fɔ k'a gɛlɛya ko ala uzakirkumullah fi ahla baiti bari ko lahara jɔ don n bɛ taa aw ɲininka ala ɲɛ kɔrɔ n somɔgɔw la
ka tani ka segi fo siyasa mbita aw nyininga ala nyakoro lahara nsomo khawla okora aye mugu ye abigala ya aye mu fawma ufladi do nam odo ka kai ka fama wallahi bari makai ke wale ani kuma aye munga kira somo ye aye mu fuma aye mungu ye nam anyini ngale bita ka shinde abigala ya ni ala sona ka siri kanu do aw duskun kono aw sona ka tugu siri fu nofe nam ke ku ka kalandenw ye ku ka kumakanw labato gundo la ani bangina ka tila ka kɛnɛ sigi u tɔgɔra lahara jɔ dɔ aw bɛ se ka dɔ lakali kira ɲɛna wallahi bari o bɛ kɛ o de la kɛnɛ sigi b'aw n b'aw fo ka tila k'a ɲini aw fɛ a y'a cɛsiri n'i ye cɛw da kira kanu na ni min ye lahara i b'u da o jɔyɔrɔ kelen la aljinɛ kɔnɔ wallahi bari wilibali dɔ dɛ o do an ka aljinɛsow bɛ ɲɔgɔn da n'an ka kira kanu hakɛ a niveau e y'u kan ka da yɔrɔ jumɛn na e y'u kanu ka da yɔrɔ jumɛn na nka kanu tɛ min dusukun na o sen tɛ lahara ko la ayi o sen tɛ aljinɛ ko la dɛ batu ko t'o la sun ko t'o la jaga ko t'o la n y'o hadisa fɔ yɛrɛ sew banna kira bari nin fɛn fila diinɛ bɛ boli fɛn fila kɔnɔ nam kitab Allah wa itratu ahla baiti ala ka kuranɛ ani kira somɔgɔw a banna sibatola o kuma an bɛ Fatumatu ka kɛnɛ ka su in na Fatumatu min nam n'a fɔra ale ma ko Ummu Abiha bari on fɔra ka su in na ko a fa ba nam o ye kumaba ye dɛ sibatola Ummu Abiha nam o kɔrɔ ye Fatumatu a jɔra kira ye nam faya plage la kira n ka fɔ baya plage la Fatumatu nam kira ba tɔɔma don o do ba min nam ni kira yɛrɛ lamɔna o tɛgɛ kɔnɔ a woloba yɛrɛ kɔfɛ n'o ye Aminatu ye wallahi bari Fatumatu bintu Asad o do Seydina Ali ba o tɔgɔ ye ko Fatumatu bintu Asad wallahi Abu Talibi furumuso nam o de ye Fatumatu ye bintu Asad o do kira ka ko labanna o de bolo o kɛra sinon depuis kira maamisalama a bɔwa ye kɔdingɛ kɔnɔ nam a ba ye kanbɛda d'a ma ye o kɛra bari n'o y'an ba Aminatu ye rahimahallah a nana di kaba san 6 na a nana d'a mɔkɛ ma nam san 8 mɔkɛ fana taara wallahi o kɛra ka sɔrɔ ka na di a benakɛ ma sisan nam n'o ye Seydina Ali fa ye o de ye kira lama fo ka taa kira se muso furu ma fo ka taa se san 40 ma ka kiraya d'a ma k'olu to balo la o kɛra o la Seydina Ali ba n'o ye Fatumatu bintu Asadi ye kira y'a jate a ba ye kɛra o ni a yɛrɛ denmuso n'o ye Fatumatu ye nam bintu Muhammad ni muso in ma deli ka don kira ka tile kelen ayi makɛ ko a taara kira sigilen sɔrɔ a sigi nɔ na ko kira ma wele k'a kunbɛn o ma kɛ wallahi an filɛ min kɛ kɛnɛ ka su in na ma kana to a ni Fatumatu kun donna kira ka majilisi la dɔrɔn kira tun bɛ wele k'a kunbɛn bari k'a bolo minɛ k'a embrasser a yɛrɛ sigi bɛ yɔrɔ min na a bɛ Fatumatu tɛgɛ minɛ k'a sigi nin bɛ silamɛya tawari ko kitabu bɛɛ kɔnɔ wallahi bari ni kira kun taara voyage la n'a taara dugu la nam n'a segira ka na a bi fɔlɔ fɔlɔ so bin na ka don ye fɔlɔ o kun ye Fatumatu ka so de ye a bi fɔlɔ a denmuso de ka so k'a furumuso ka so to yen wallahi Fatumatu kun ka di kira ye kojugu nam
sabu ala bɛ fatumatu fɛ kojugu wallahi sigatola kira yɛlɛlen ka taa ka sana yɛlɛ la n'a ye ziyara kɛ a ye alijinɛ ziyara ka jahanama ninnu bɛɛ ziyara a ye kasa dɔ mɛn alijinɛ kɔnɔ ye kira n'o kasa min jigira n'a tun ye fatumatu ye dɔrɔn a tun b'o kasa de bɛ fatumatu ra wallahi fatumatu y'ala ka sugantilen de o don alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ labɛnma dɔw la min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ nisɔndiya min kɔni bɛ na bi o Fatumata Zahra bangeni ye an nana kɛ kɔduguni ya bi o nisɔndiya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma da sɔrɔ o la n bɛ jama bɛɛ fo i tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la Hayidara tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyara bi wallahi ne nisɔndiyara bi o kɔfɛ ka wele da cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen nka n bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen da muso ye u ka se ka na ka fɛn kɛ Fatumata Zahra tɛmɛna cogo min na u ka tɛmɛ o tɛmɛ sira fɛ o tɛmɛ sira in o de bɛna kɛ sababu ye ka lafiya don diinɛ in kɔnɔ muso de fɔlɔ la olu fana ta ye laban de ye an bɛ jama bɛɛ fo mɔgɔ maa nana nin kɛnɛ in kan a mɔgɔ nana hɛrɛ la ala k'u segi hɛrɛ la n'o ye Fatumata Zahra nafa dɔn Fatumata Zahra nafa a ye musow bɔ dibi la ka musow kɛ ka ala dɔn ka musow kɛ ka ɲɛ dɔn ne b'a deli n denw ni n dɔgɔninw ni balimamusow fɛ Fatumata Zahra ye nɔ min don u k'u jija u ka se a ɲɔgɔnna ma u ka tɛmɛ a kan an bɛ Fatumata Zahra kɔ fo lahara an ka k'an juru sama baa ye ka don alijinɛ kɔnɔ n'an b'o deli an balimamusow n'an dɔgɔninw n'an denw fɛ ne ya dɔn Fatumata Zahra la u k'u jija ka den barikama wolo u ko a ye Fuseni Hasanu bange cogo min u k'u jija k'a ladege u k'o ɲɔgɔnna bange ka kɛ Fatumata Zahra ladege baa ye ne b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka presidanw fo k'an ka alimami fo k'an ka karamɔgɔba minnu nana k'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Buwaja Arunɛ an bɛ Arunɛ fo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a nana an ka sigi na ka na an ka kɔnɛ bonya an bolo a diyara an ɲa bɛnna a ma alhamdulillahi rabbil alamin a bifina anw sujara wallahi an wasara wajiri an kuma lɛ ni cogo min na a kɛra ten karamɔgɔw bɔra ko segu kɛ wallahi an kuma fɛ wajiri ka cogo min na a kɛra ten ale ni foyi t'an bolo fana kɛra foli ye baara in kɔni ala sɔnna a ɲuman tɛmɛna an bɛ fɔlɔ kɛ an fana karamɔgɔ de fo ale de nin ko in de jira anw na ale de y'anw dibi la nin ko ninnu bɛ tɛmɛ san kalo 12 an kun da ka fɔ ko don o don yɛrɛ mais ale de nin don ninnu jira na k'a fɔ ni kɛ ka kan ni wuli ka jɔ ka kan o la an bɛ fɔlɔ de k'ale de fo ale sɔnna ka nin jira anw na ka tila k'an ka ɲɛmaaso fana fo n'o ye parali mara ɲɛmaayaso ye n'o ye section ɲɛmɔgɔ ye ka fara section kan ani dugu naani min fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma ko secrétaire ka nin baara in labɛn n'a ɲɛmaa ye Burama Dawu ye ka fara Bakɔrɔba Jaraka ka fara Adama fana kan ani ka mamuru tɔ bɛɛ lajɛlen nin dugu naani tiɲɛ yɛrɛ la u ye wuli ka jɔ ka nin baara in na nin y'a kalo 3 ye kabi sɔmiɲɛ kɔnɔ an ye baara in daminɛ fo ka se nin waati in na su ni tile an bɛ réunion na ala sɔnna an ye commission min sigi commission bɛ taa fɔ commission 12 bɛɛ y'i sigi kɛ nin ko in na o la ne kɔni bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo foyi tɛ ne bolo ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la ka deli ala fɛ dɔrɔn an ye dugawu min kɛ nin na an ye wulikajɔ min kɛ nin na ala ka kan ye bɔda lahara jɔ don an b'o de ɲini ala fɛ ka deli ala fɛ san wɛrɛ ta o ka labɛn ka tɛmɛ nin kan an b'o de ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya an ye ka tila k'a deli ala fɛ ala k'an ɲɛnamaya nin kan ala k'an fatu nin kan aw minnu nana an bonya an ka kɛnɛ kan n'o ye Sirifila TV an b'aw fo tiɲɛ yɛrɛ la a yira an ka kɛnɛ k'a diyara an ye an b'a deli ala fɛ ala k'a sankɔrɔta ala k'a taa ɲɛ baara in ala k'a ɲɛ aw bolo an karamɔgɔ bonya kosɔn sɔli ala rasuli an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ nɔrɔma in kuncɛra ni alisilamɛya don kan layidu wɔrɔ tali ye cɛw ni musow caman fɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ a fɔlɔ n di fila fara ala kan n di fila fara ala kan n ti sonyali kɛ n ti sonyali kɛ n ti gɛlɛya kɛ n ti gɛlɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ n den faga n ti namara kan se kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n ti namara kan se kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an s'a kɔrɔ n di fila fara ala kan n di sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n ti namara kan se kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n
dinna marakan se koronta ka bulukoro nikra muhammadin la baranyma min ambake nikra muhammadin la baranyma min ambake ala ka dafan ala ka sabro ala ka lumu ya ni nabi dansige bi wajuli kenena anya min soro ka bo kono bugu section ga Fatmatu Zahra o nyana mali keneka min nyana mayara koduguni ngaba koro madira Allah subhanahu wa ta'ala fa duwa mun donan kene sanuma konna ala kamina faso maliba ma ala kamina jiya bela jelema anti sega anti nyana mi fuli kerengere ambaye tanti Fatmata Traore ka faran fanan karamo kan Sayyid Sharif Usman Madan Haidara alemiye ni barany mamba numbela jelen sababu nyumaye shini kene abi ala bolo ala ko di anuma kasri flat de ma bela jelen fo kadugo kuye kadugo nyinu fe kadira Allah subhanahu wa ta'ala fa ala kumme al-islamiyya jigi koro wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah